Ne tɔgɔ ye Salifu Danbele ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Lafiyabugu ma donc I ka ɲininkali la I ko I bɛ kɛ ka san 4 in kɔnɔ a ye baara min kɛ ni a ɲɛna ou bien n'a ma ɲɛ a ma baara kelen kɛ min ɲɛna baara kelen tɛ min ɲɛna anw de votera ye wa a y'an jigi tigɛ a y'an jigi tigɛ fo ka se dara sɔrɔ min kuma na depuis a sigira fanga la a banna pewu an ka yɔrɔ dilanlen ka yɔrɔ ne yɛrɛ ka yɔrɔ dilan ne ye min don a la moins de 1 million ne ye san joli kɛ ne bɛ san joli kɛ ne bɛ 1 million ɲini ne t'a sɔrɔ i y'a faamu mais a nana u nana don a la k'a bɛɛ kari k'a ban tile kelen hali k'a fɔ an ye hali n'i ye fatɔ ye bugu dilan n'i bɛna ci I kan k'a fɔ a ye. Ne tɔgɔ ye Danbele Boubacar I bɛ ka san 4 bila n kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ k'a si ma ɲɛ bon ne yɛrɛ bolo fɛn bɛɛ tɛ se ka tiɲɛ quoi anw ye sɛnɛkɛlaw de ye bon a bɛ Bamakɔ dɔrɔn kɔnɔ ko Mali ye Bamakɔ dɔrɔn de ye anw kɔni bolo burusi kɔnɔ an ma défaut foyi sɔrɔ IBK la parce que avant que IBK ka na an tun bɛ engrais san 3200 mais IBK nana k'a kɛ 2000 bon yɔrɔ la ne bɛ se k'a fɔ ko o dɔ sɔrɔ la. Moi c'est Mahamadou Sidibé IBK ɲɛ b'a ka pouvoir in dɔrɔn de la IBK ɲɛ tɛ an Maliens bɛɛ souffrance na quoi il ne voit pas aujourd'hui m'a f'i ɲɛna n'a ye yɛrɛ diya le matin I bɛ bɔ I bɛ feere stop yɔrɔ feew bɛ yɔrɔ min na quoi bakɔfila ni fɛn mais n'i y'a lajɛ I yɛrɛ b'a dɔn ɲinɛ bɛ n'i yɛrɛ la quoi hali ni fɛn t'i bolo I yɛrɛ b'a dɔn jamana ça va pas quoi I yɛrɛ b'a dɔn jamana ça va pas. Je te donne un exemple frappant tout de suite celui min filɛ ka tɛmɛ nin ni mɔgɔw bɛ ka kuma ko saga wallahi wari de tɛ mɔgɔw bolo les gens n'ont pas d'argent wari t'u bolo I ye saga ye mɔgɔw saga nana cogoya min na saga seginna ten de I bɛ ka aujourd'hui ni marché public yɛrɛ lajɛ vraiment c'est déplorable quoi aujourd'hui fɛn bɛɛ de dilen don RPM mɔgɔw ma. Mɔgɔw bɛ IBK accuser quoi ne yɛrɛ filɛ dɛ ne ma voté IBK ye IBK man di ne ye mais tiɲɛ yɛrɛ n'i ko k'an ka kuma tiɲɛ yɛrɛ la Mali ka di IBK ye mais se de t'a ye parce que mɔgɔw y'a ta leur problème de la leur problème nun filɛ nin a tɛ IBK bolo a bɛ Faransi de bolo population de se ka IBK bɔ nin na san bɛ jɛ de k'a dɛmɛ sinon a ye 200 000 emplois min fɔ il a dépassé ça bon problème fana ye min ye wariko filɛ nin sisan nɔ jama cayara an ka dugu kɔnɔna na MISMA ni Serval ninnu kɛlen don ka jamana fa hôteliw bɛɛ talen don wari tɛ ka don dugu kɔnɔ et puis mɔgɔw bɛ k'u plaindre fana ko wari tɛ yen nɔ parce que I b'a dɔn min don IBK ka problème yɛrɛ kɛra min ye kɛ IBK ka ko munumunulen don cercle dɔ de kɔnɔna na o de ye problème ye sinon les salaires sont faits à temps bɛɛ b'i ka sara sɔrɔ à temps et puis IBK ye augmentation min kɛ président si ma deli k'a kɛ o kɛra Mali kɔnɔ yan nɔ bon ni sunkalo sera an bɛ fɛn bɛɛ da IBK kun a bɛɛ tɛ se ka da IBK kun IBK ka entourage de man ɲi sinon lui seul il n'a pas de problème. Ne tɔgɔ Saliya Mayiga ne bɛ Lafiyabugu vraiment IBK ka fanga an kɔni ma nafa foyi sɔrɔ an ma foyi de ye k'a fɔ ko a ye nafa lase jamana ma ou bien a ye nafa lase jamana kɔnɔdenw ma mun de la parce que mɔgɔ ye danaya de ta k'a d'a kan ka sigi jamana kuntigiya ye fɛn dɔ de mɔgɔ danaya de bɛ ta ka di kan i ka kɛ jamana kuntigi ye mun bɛ jamana kɔnɔdenw tɔɔrɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ jamana kɔnɔdenw tɔɔrɔ ale b'o résoudre quoi tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni bɛ yan yɔrɔ la quoi ne yɛrɛ ma deli ka mɔgɔ yɛrɛ ye fɔlɔ ɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ fɔlɔ k'a y'olu satisfait jamana kɔnɔna la fɛn bɛɛ de da ka gɛlɛn ji kɔni kuma tɛ se ka fɔ yɛrɛ fɔlɔ ne tun bɛ 2000 francs sara ji la mais sisan ne taara fo 2000 par mois i m'a ye wa courant tɛ se ka kuma fɔ courant fana tun bɛ ten 20 000 francs sisan ne bɛ taa fo 60 000 la i m'a ye wa bon en plus nord fana ko in ta k'a lajɛ bon a ko ka ca quoi mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn i bɛna fɛn fɔ quoi vraiment au moins hali n'a sera ka ji ni courant nord ko in kɔni o kɔni a tɛ se a yɛrɛ b'o dɔn a ko n'a nana o ye première position ye k'a b'o ɲɛnabɔ o kɔni a tɛ se o mɔgɔ t'a ye mais a ka ji ni courant sɛgɛnbagatɔ an bɛ sɛgɛnbagatɔ jamana de kɔnɔ quoi a ka kɛ ala yɛrɛ kama ji ni courant dɔrɔn ani balo a k'o nɔgɔya n'a y'o nɔgɔya alhamdulillah an bɛ ala tanu. Ne ye madame Sissoko Aminata Sissoko
IBK fanga in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a ma diya anw na bɛɛ bɛ k'i plaint a ma diya mɔgɔ si de la bɛɛ bɛ kuma la an bɛɛ bɛ k'an plaint hali a dan an kun bɛ baara yɔrɔ min na o y'anw labɔ an ka baara yɔrɔ k'a datugu k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma k'an na bɔ k'u bɛna baara yɔrɔ datugu mais a ma datugu tilala k'a dun ɲɛna mɔgɔw ma tuguni minnu b'u ka partiw la donc k'an bila chômage la an sigilen don ne ni n cɛ an tɛ baara la an tɛ foyi la sisan. tɔgɔ ye Alu Kulubali IBK ka san 4 kɔni baara tɛ ka sɔrɔ wariko ka gɛlɛn mɔgɔ bɛɛ bɛ kulo la n'a ye baaraw dayɛlɛ sisan ka di mɔgɔw ma an bɛ se ka kontaan n'o tɛ sisan mɔgɔ si ma nisɔndiya baarako ka gɛlɛn wari tɛ ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ bɛɛ diminen don wariko dɔrɔn don ani baarako a k'olu bila sira kan sisan n'o kɛra an bɛɛ bɛ kontaan bɛɛ bɛ taa nɔfɛ élection wɛrɛ la. Ne tɔgɔ ye Nana Ture. Ne ka jateminɛ kɛra min kan IBK ka san 4 kɔnɔ IBK ka san 4 ma nɔgɔya a ma diya o ye ne ka miirina ye a ma nɔgɔya a ma diya an musow tɔɔrɔla kosɛbɛ awa balo fana ka gɛlɛn balo ka gɛlɛn dɛ balo ka gɛlɛn n'o tɛ IBK tun ka di ne ye ne yɛrɛ tun ma deli ka vote mɔgɔ si ye fɔlɔ ni IBK tɛ n banabagatɔ de wulila ka taa vote IBK ye tellement que IBK tun ka di ye a bɛ tɛmɛ o kan mais ni tiɲɛ nana an b'a fɔ baden fɛn tɛ IBK ka san 4 gɛlɛyara ko caman b'a kɔnɔ an tɛ fɛ k'a bɛɛ fɔ parce que hali n'i kumana u tɛ n'i kumakan minɛ donc kuma ye fu de ye an kɔni b'a fɔ diɲɛ ka mɛn mais a minɛ man di faamaw kɛlen ka fantanw tɔɔrɔ n'i ka ko sera tribunal la i jo u b'a jalaki k'a ŋanamu ka wari kama a ye muso yɛrɛ ma considérer Mali kɔnɔ tuguni fanga tɛ muso bolo Mali kɔnɔ dɛ muso ye jaga de ye Mali kɔnɔ muso bonyalen tɛ. Ne ye Bokar Sidibe n ye opérateur topographe ye san 4 in kɔnɔ balo gɛlɛyara ɲɔ ani malo anw ka sɛnɛkɛfɛnw a si ma nɔgɔya office dun b'an bolo k'a fɔ office mɔgɔ minnu y'a dilan k'a bila ko ka jamana in balo ko ka Afrique de l'Ouest farafinna worodugu yanfan ta bala olu dɛsɛra jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ office la jamana in kɔnɔ bilen. Marsi ye a san 4 in kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne ma nafa ye quoi ka sababu kɛ a san 4 in kɔnɔ tɛ foyi la. Ne tɔgɔ Musa Keyita n ye chauffeur ye an bɛ Lɛfɛbugu sira kan min ye Elhaji Ibrahima Keyita ka fanga ye a kɔni a ye baara ɲuman kɛ a ye hakili ɲɛnama fana b'a la hakili ka ɲi masakɛ kɔni ni i ye mɔgɔ lamɛn ka hinɛ i ka jamana hinɛ b'i la o président de ye. Yɔrɔ Sidibe wa ne congé bila ne commerce kɛ wa n ye ekɔliden fana ka fara mais IBK ka 4 ans kɔnɔ i ma wa sa gɛlɛya nana o bi fɛnɛ a ye commerçants na wuli sigiyɔrɔ ko ni fɛnw na o nana kɛ gɛlɛya Mali kɔnɔ yɛrɛ quoi o bi fɛnɛ ekɔliko fɛnɛ grève cayara i ma grève cayara ekɔlidenw tɛ ka kalan ɲɛnama kɛ maîtres fɛnɛ ka grève cayara docteurs fɛnɛ taara grève la quoi i ma denmisɛnninw dɔw kɛra drogue tala ni fɛnw ye o bɛɛ souci nɔ ye quoi. Tiɲɛ yɛrɛ la a nana a ye changement ba kɛ baarakɛyɔrɔ ninnu na dɔw farala saraw kan même ka kow ka ca quoi a y'a faamuya a k'a essayer hali bi a ye dɔ kɛ dɛ a ye camanba yɛrɛ de kɛ nka hali bi a k'a lajɛ a ka Bassaro Sissoko, étudiant de la 2e année FSEG. Bon, ce que moi-même j'ai remarqué durant ces 4 ans, vraiment changement est zéro. Parce qu'il y a des voilà, chômage, production de chômage, 200 000 emplois, bon, tout cela là c'est faux. Parce que ce que moi-même j'ai remarqué, il y a un chômage qui est réduit. Il y a des militaires qui ne font que recruter seulement des soldats. Il y a tout dit nord là. Voilà le problème du nord, quoi accord signé là. Bon, néanmoins, n'a pas fouillé l'accord signé là. Je me nomme M. Oumar Kamara, technicien en hydraulique. Durant 4 ans de l'IBK, vraiment, on m'a dit que nous sommes en genoux satisfaits.
est-ce que tu vois parce que bɛɛ bɛ kule de la n'i y'a ta k'a lajɛ jeunes i tɛ hali 100 mètres bila k'a sɔrɔ i ma taa jeunes sɔrɔ o groupe bɛ fan bɛɛ fɛ Tedaga la quoi Tedagaw sigilen bɛ fan bɛɛ fɛ donc vraiment nin tɛ ko ye jamana kɔnɔ quoi n'i y'a ye hali jeunesse bɛ ka wuli bi u bɛ ka t'u yɛrɛ faga Méditerranée la fɛn wɛrɛ tɛ o parce que bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan ça va pas du tout donc chagrin dɔ de bɛ na n'u ye dusukasi bɛ na u kan u bɛ wuli quoi k'u bɛ taa ɲɛɲini fugardenya tɛ quoi bon jamana ɲɛmɔgɔ de kan ka se ka baaraw bila sur place donc n'o kɛra vraiment n'o kɛra jeunes tɛ bɔ walahi u tɛ bɔ. Je m'appelle Abdoulaye Diallo, sortant de la Flash, aménagiste de formation. Actuellement je suis commerçant de terrain. Ni ye jateminɛ n bɛ fantan jamana de kɔnɔ. I bɛ ka yɛrɛ nana ni système min ye nin ye nin tɛ fantan jamana yɛrɛ taabolo ye quoi. Président min ye fantan jamana président e ka o kɛwale lajɛ avion n'i ye avion ko ninnu yɛrɛ jateminɛ e nana sɔrɔ jamana bɛ dingɛ kɔnɔ. Yani ka ɲini ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ e nana ni avion san sira ye fɔlɔ o tɛ jamana coronin fɔlɔ bon en dehors de ça jamana in yɛrɛ fanba bɛ commerçant misɛnninw ni fɛnw ye olu dayirimɛ ɲini yɔrɔw ni fɛnw i nana i y'u bɛɛ cɛ ka bɔ yen nɔ u ma place d'u ma u bɛ sigi yɔrɔ min na k'u dayirimɛ ɲini donc jusqu'à présent dɔw yɛrɛ bɛ so kɔnɔ u ma place sɔrɔ u yɛrɛ la u b'u ka jagomisɛnnin kɛ cogo min na pour pouvoir survivre. Ne tɔgɔ Bala Kante ne bɔ Lafiyabugu. Tiɲɛ na i bɛ ka san 4 kɔni a san 4 a ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ de lase maliyɛnw ma tiɲɛ yɛrɛ la walahi i bɛ ka ko k'a bɛ fɛn o fɛn kɛ a ma se k'a si kɛ ko 200 000 emploi an ɲɛ b'a la min an sigilen filɛ tɛ min na a ye mun fɔ a ma se k'a si kɛ et puis a ye tiɲɛni don mɔgɔw kun quoi ala an kun b'an dayirimɛ fɛn fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ tiɲɛ a dun ma se ka fɛn kɛ tuguni n'a fɔra san joli joli bɛɛ ko IBK an y'an sigi ala ye kɛ bi maliyɛn joli bɛ yen mɔgɔ si bɛɛ tɔɔrɔlen don walahi a ka essayer a ka dɔ kɛ a ka maliyɛnw ka bɔ nin degun na quoi parce que bɛɛ bolo k'ale de ye solution ye mais n'a fɔra ko san 4 IBK ma se ka fɛn kɛ an yɛrɛ k'a jate minɛ an filɛ fɛn na an si tɛ baara la an sigilen filɛ temi de la yan nɔ solution tɛ o jagoya an filɛ nin parce que an m'an yɛrɛ bonya n'o tɛ IBK ye mɔgɔ dama min kɛ zo in bi a tɛ ban yɛrɛ wa a bɛɛ ale de ka zo ye